Sibiri janvier kalo tile 31 san 2026 Demes TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma aw bismillah wa kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanu wagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ko kan kibaru ni waati seli foli kɔfɛ kunnafoli ba minnu b'an bolo k'olu daw tulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ ami wagati min na fɔ ko bi ko kɛlɛba dɔ yɛrɛ bɛ ka kɛ Ethiopie nord yan fa yɛrɛ fɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka vol dɔ yɛrɛ annulé vol min yɛrɛ kun bɛ kɛ kunda Ethiopie nord yan fa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tigray région yɛrɛ kɔnɔna na ko vol yɛrɛ jɔli sababu yɛrɛ kɛra ka sababu yɛrɛ kɛ kɛlɛ min yɛrɛ bɛ Ethiopie jamana force fédérale maaw ale ni Tigray combattants yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni kunnafoni ninnu yɛrɛ bɔra source sécuritaire ale n'u ka diplomatique maaw yɛrɛ de yɔrɔ ko ni tile fila yɛrɛ kɔnɔna na ko kɛlɛ yɛrɛ cayalenba yɛrɛ de bɛ Tigray région yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Semle localité yɛrɛ kɔnɔna na ni o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ Ethiopie nord yan fa yɛrɛ de fɛ sabula Amhara force maaw yɛrɛ bɛnnen don ka bɔ o zone ninnu yɛrɛ de kɔnɔna na o yɛrɛ de kɛra sababu ye ni ka na ni kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ni localité in kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ san 2022 laban wagati yɛrɛ ko bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni ko ninnu yɛrɛ u tɛgɛnɛw yɛrɛ bila o la min na u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna kɛlɛ yɛrɛ kɛ nin zone ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛɛ n'a ta ko kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka continuer ni ka kɛ zone yɛrɛ kɔnɔna na ko ni kɛlɛ min yɛrɛ filɛ nin ye ka daminɛ ko kura a kɛn bɛ ka kɛ jɔrɔnakoba yɛrɛ de o yɔrɔ sigiyɔrɔ maaw yɛrɛ bolo sabula ko o zone yɛrɛ kɔni kun ye kɛlɛba dɔ yɛrɛ kɛ san 2020 ka taga bila san 2022 yɛrɛ wagati yɛrɛ la kɛlɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ de bɔnɛ u ni na Union africaine maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la u ka source diplomatique maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko fɛn min yɛrɛ ye force Tigray maaw yɛrɛ ye k'olu n'u ka jamana fintigilakaw bɛ ka kɛlɛ kɛ wa o waati yɛrɛ fana la min yɛrɛ ye force Amhara maaw yɛrɛ k'u ni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛlɛ fɛ ko ni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ de o b'a yira k'a fɔ ko combattant maa sabaw yɛrɛ de bɛ ka kɛlɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni localité ninnu yɛrɛ kɔnɔna na wala min yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka kɛ jɔrɔnakoba yɛrɛ de sabula a bɛ ka kɛ balawba yɛrɛ de u ka zone kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ u ka armée fédérale maaw yɛrɛ olu yɛrɛ ma bɔ ni ka communiqué officiel yɛrɛ kɛ nin ko in yɛrɛ la fɔlɔ ko ka sababu kɛ nin lakalabaliya cayali yɛrɛ ye nin zone yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ de kɛra sababu ye min yɛrɛ ye Ethiopie vol yɛrɛ hali ma se ka taa i kunda Tigray région yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan lakanabaliya min yɛrɛ bɛ yen nɔ fɛn min yɛrɛ ye vol ye ale tɛ se ka se o yɔrɔ ninnu yɛrɛ de la ko hali n'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɛra nin maa ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka nin kɛlɛ ninnu yɛrɛ dabila ko bɛɛ n'a ta kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka continuer ka kɛ u ka zone kɔnɔna na wa a kɛra sababu yɛrɛ ye maa 100 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu bɛɛ lajɛlen u ka minɛn cɛ ni ka déplacer ka bɔ u sigiyɔrɔ yɛrɛ la k'u kun ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ ma sabula u sirannen yɛrɛ de don kɛlɛ yɛrɛ ka na kɛ san 2020 ka taa bila san 2022 kɛlɛ ɲɔgɔnna yɛrɛ min yɛrɛ kɛra Tigray région yɛrɛ kɔnɔna na tuguni Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale bɛ ka camanba yɛrɛ de fara a ka sariyaw yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tunkaranko yɛrɛ sariyako yɛrɛ kan wagati tɛmɛnenw la an y'a ye k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye Donald Trump ye ale yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔw yɛrɛ kɛ minnu na y'a yira k'a fɔ ko tunkarankɛ yɛrɛ kɔni dɔw yɛrɛ ka yamaruyalen tɛ olu ka don ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana dɔw ka tunkarankɛw Tom Homan ni ale ye Donald Trump ka représentant yɛrɛ ye Minneapolis dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 29 san 2026 ni ka kuma opération dɔw yɛrɛ ka opération minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ tunkarankɛw donni ko yɛrɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na Tom Homan y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump k'a ka laɲini yɛrɛ de ye ko opération minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ u ka agence fédérale maaw yɛrɛ fɛ k'a ka kan ko yɛlɛmaba yɛrɛ ka don u ka opération ninnu yɛrɛ kɛcogo yɛrɛ la ka d'a kan Donald Trump bɛ fɛ ka continuer ni o opération ninnu yɛrɛ opération minnu yɛrɛ bɛ kɛ tunkarankɛw doliko yɛrɛ la u ka jamana kɔnɔna na nka Donald Trump bɛ fɛ fana o agent ninnu yɛrɛ ka sariya dɔw yɛrɛ bato sariya minnu yɛrɛ sigira tunkarankɛw donniko yɛrɛ la u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni agent min yɛrɛ ma sɔn o ko ninnu yɛrɛ ma ni k'i ban ka sariyaw yɛrɛ bato ka a ka jagoya fangaw yɛrɛ sigi maaw yɛrɛ da la walima u ka intervention yɛrɛ fana senfɛ minnu yɛrɛ ma sɔn ka sariyaw yɛrɛ fana bato ko ɲangili jugu yɛrɛ bɛ taa ni ka da o tigilamɔgɔ yɛrɛ kan Tom Homan nana nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na ni ka na ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ Minneapolis dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye dugu belebeleba ye min yɛrɛ bɛ États-Unis nord yan fan yɛrɛ fɛ dugu min yɛrɛ lakodɔnnen don i n'a fɔ taamasiyɛn min yɛrɛ bɛ tali kɛ tunkarankɛw yɛrɛ donniko la u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko Tom Homan ale bɔra ni ka kuma yɛrɛ kɛ o bɛ kɛ wagati min yɛrɛ la ko maa 2 yɛrɛ fagara u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o maa 2 ninnu yɛrɛ fagara u ka agent fédéraux yɛrɛ de fɛ wagati min yɛrɛ la u tun bɛ ka opération yɛrɛ kɛ opération minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ tunkarankɛw donliko yɛrɛ la u ka jamana kɔnɔna na o maa 2
fila ninnu ka saya kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ de jɔrɔ ka maa caman yɛrɛ fana dimi wa maa caman yɛrɛ fana bɛ k'i yɛrɛ ɲininka cogo jumɛn yɛrɛ la u ka agent fédéraux yɛrɛ sera ka nin walejugu yɛrɛ ta ni k'a ɲɛsin nin maa fila ninnu yɛrɛ ma fo ka taa u faga o maa fila minnu sara u ka agent fédéraux yɛrɛ fɛ olu bɛ tali kɛ Alex Preti ni ale ye infirmier yɛrɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni a sisan yɛrɛ bɛ taa san 37 yɛrɛ la k'ale yɛrɛ fagara sibiri tɛmɛnen yɛrɛ u ka frontière policiers ka membre dɔw yɛrɛ fɛ ni olu bɛ wele ko CBP ko bɛ kɛ waati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ u ye René God yɛrɛ fana faga ni ale yɛrɛ ye maa dɔw yɛrɛ bangebaa ye ni ale yɛrɛ fana sisan bɛ taa san 37 yɛrɛ de la ni ale yɛrɛ fagara janvier kalo tile 7 san 2026 tɛmɛnen u ka police de l'immigration ma u ka agent dɔw yɛrɛ fɛ ni olu yɛrɛ bɛ wele ko ICA Tom Haman y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ ni maa ninnu yɛrɛ sara k'u bɛ continuer ni ka opération yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka dankari tunkarankew yɛrɛ donni na o jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ko nka k'u bɛna opération ninnu yɛrɛ kɛ ni hakilinasigiw yɛrɛ ani fɛɛrɛw yɛrɛ walasa u kana se ka civiliw yɛrɛ bɔnɛ u ni na sabula k'olu ka mission yɛrɛ ye min ye k'olu tɛna u ka mission yɛrɛ to yen fiyewu k'u bɛna opération ninnu yɛrɛ kɛ ni fɛɛrɛw yɛrɛ dɔrɔn de Tom Haman ye ka kɔrɔfɔ la a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko u ka population maaw ka vie yɛrɛ ko nafaba yɛrɛ de b'a la k'o de y'u ka priorité k'a ka u ka population maaw yɛrɛ protéger de wa a tila tuguni k'a yira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye k'a ka laɲini yɛrɛ de ye k'u ka yɛlɛmaba yɛrɛ de don u ka opération anti immigration yɛrɛ la ko n'u ka agent yɛrɛ ma baara kɛ i n'a fɔ professionnel b'a kɛ cogo min yɛrɛ la k'u bɛna o agent ninnu yɛrɛ traité i n'a fɔ agent tɔw yɛrɛ bɛ cogo min yɛrɛ la ko sabula ko sanction dɔw yɛrɛ bɛ taa ka da olu yɛrɛ kan Tom Haman y'a yira k'a fɔ k'a bɛna continuer ni ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ ani u ka dugu dɔw responsable yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka nin opération ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko Donald Trump kɛlen ko ka polisi 3,000 yɛrɛ bila ka taga Minneapolis dugu yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa dankari tunkarankew donni ko yɛrɛ la u ka jamana kɔnɔna na ka taa u ka opération yɛrɛ kɛ o dugu yɛrɛ la cogo min na Haman yɛrɛ layidukan yɛrɛ ta k'a fɔ ko hali a tɛmɛ kosɛbɛ ko camanba yɛrɛ bɛna bɔ o polisi ninnu yɛrɛ la nka a ma don kelen yɛrɛ kɔni fɔ don min yɛrɛ la u bɛna dɔ bɔ o polisi ninnu yɛrɛ la sabula ko polisi ninnu yɛrɛ bɛ ka u ka opération kɛ cogo min yɛrɛ la k'u tɛ k'a kɛ ka ɲɛ sabula u bɛ ka dankari maa dɔw yɛrɛ ka vie yɛrɛ de la k'u bɛna dɔ bɔ polisi ninnu yɛrɛ effectif yɛrɛ la walasa ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ de kɛ u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka dankari tunkarankew yɛrɛ donni ko yɛrɛ la États-Unis jamana kɔnɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi Minneapolis dugu yɛrɛ kɔnɔna na kɛlɛ yɛrɛ de bɛ u ka gouvernement fédéral ani ni u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu yɛrɛ kɛ tunkarankew donni ko yɛrɛ la u ka jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi ko dɔnni yɛrɛ bɛ ka bɔ o gɛlɛya ninnu yɛrɛ la o waati kelen yɛrɛ fana la Donald Trump ye Jacob Frey ale jalaki ni ale ye maire yɛrɛ de ye ka d'a kan Jacob Frey y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛna sɔn fewu ko ka sariya dɔw yɛrɛ sigi sen kan a ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ bɛ dankari tunkarankew donni ko yɛrɛ la ale ka dugu kɔnɔ o de kosɔn Donald Trump ye ale yɛrɛ jalaki ka d'a kan Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka dan yɛrɛ de siri tunkarankew donni ko yɛrɛ la u ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la o de kɔni kɛra sababu ye a ye camanba yɛrɛ fara u ka sariyaw yɛrɛ kan k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ opération yɛrɛ minnu tun bɛ ka kɛ u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka dankari tunkarankew donni ko yɛrɛ la États-Unis jamana kɔnɔna na k'u bɛna camanba yɛrɛ fara o sariyaw yɛrɛ kan wa fana k'u bɛna o opération ninnu yɛrɛ fana kɛ ni hakilisigi yɛrɛ de ye ka d'a kan ko opération ninnu fana bɛ ka kɛ sababu ye ni ka maa dɔw yɛrɛ bɔnɛ u ni na ale ka jamana kɔnɔna na kan bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi ko gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ yen ni se min dugu sigiba maaw yɛrɛ kan ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Sicile Italie jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ko fɛn min yɛrɛ ye kuluba dɔ ye ko kulu yɛrɛ de binna wa ko kulu fan min yɛrɛ binna ko yɔrɔ belebele yɛrɛ de don sabula a janya bɛ taga fo kilomɛtiri 4 yɛrɛ de la wa fana ko don o don yɛrɛ ko kulu yɛrɛ fana bɛ ka continuer ni ka bɔ a nɔ na tuguni wale min yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ye ni ka u ka dugu sigiba maa caman yɛrɛ de jɔrɔ sabula kulu bougeli ko yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni kulu dafiri yɛrɛ ye tuguni o yɛrɛ de la u bɛ ka siran ko maa caman yɛrɛ kɔni bɔra o place yɛrɛ la o kulu bougeli ko yɛrɛ bɛ ka maa caman yɛrɛ de siran u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko ni kulu yɛrɛ tora ka bɔ a nɔ yɛrɛ la ko o fan yɛrɛ fana bɛ se ka dafiri ko kura ni ka na ni kasaraba yɛrɛ ye u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ de senfɛ k'u ka dugu maa caman yɛrɛ fana u y'u ka minɛnw yɛrɛ cɛ ni ka bɔ u sisow yɛrɛ kɔnɔna na ka taa u kunda yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ fana kan u yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko maa minnu y'u ka minɛn cɛ ni ka bɔ u sigiyɔrɔ yɛrɛ la k'olu bɛ taga fo maa 1,500 yɛrɛ de la ka d'a kan u jɔrɔlen don u sirannen yɛrɛ de don kulu yɛrɛ ka na dafiri u ka sow yɛrɛ kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o yɔrɔ ninnu yɛrɛ sigiba maaw ka quartier yɛrɛ sirabaw yɛrɛ kan ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ videra
sabula bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ta o y'a yira k'a fɔ ko kulu dafiri yɛrɛ maa dɔw yɛrɛ ka so yɛrɛ la bin sabula olu ka so yɛrɛ kun bɛ kulu dugumala yɛrɛ de la ani kulu yɛrɛ ka surun kosɛbɛ o yɛrɛ de la kulu binnen yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka olu ka so bɛɛ lajɛlen tiɲɛ so minnu yɛrɛ fana bɛ ni olu ma bin fɔlɔ olu so ninnu yɛrɛ yira la k'a fɔ ko farati yɛrɛ de bɛ o la ko sigiyɔrɔ maaw yɛrɛ fana ka wuli ka bɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la sani kulu yɛrɛ fana kana dafiri u ka so yɛrɛ ka a kana na ni kasara yɛrɛ ye u ka jamana pompier maaw yɛrɛ bɔra ni ka taa dɛmɛ dɔ o yɔrɔ sigibaa maaw yɛrɛ yɔrɔ walasa u bɛ se ka u dɛmɛ cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka u ka minɛn nafamaba dɔw yɛrɛ ta ni ka déplacer ka bɔ o sigiyɔrɔ ninnu yɛrɛ la u ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko kabini san 1997 wagati yɛrɛ k'u kun ye nin kulu dafiriko yɛrɛ ye sabula kabiri o wagati yɛrɛ la u ka kɔndɔlangara dɔw y'a yira k'a fɔ ko kulu min yɛrɛ filɛ nin a bɛ se ka bin sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la nka u kɔni kun ma dɔn kelen yɛrɛ fɛ wagati min yɛrɛ la kulu bɛ se ka bin fɛn min yɛrɛ fana kɛra sababu yɛrɛ ni ka kulu dafiri yɛrɛ fana teliya k'o sababu yɛrɛ kɛra san ye ko sabula kami wagati min i n'a fɔ ko bi ko sanba yɛrɛ de bɛ ka na o yɔrɔ yɛrɛ la o yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ ni ka kulu binni yɛrɛ dafiri alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 29 san 2026 ko faransi jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lille ko pompier maa 600 yɛrɛ bɔra ni ka manifestation yɛrɛ kɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ nisɔndiyalen yɛrɛ de tɛ kosɛbɛ a yirara k'a fɔ ko pompier maa ninnu yɛrɛ bɔra ni ka nin manifestation ninnu yɛrɛ kɛ ka da kan ko wari min yɛrɛ kɔni bɛ di u ma u ka département maaw yɛrɛ fɛ ko wari ninnu yɛrɛ ka dɔgɔn wa fana k'u bɛ ka baara yɛrɛ fana kɛ condition jugu yɛrɛ la sabula minɛn minnu yɛrɛ bɛ kɛ ni ka baara yɛrɛ kɛ ko minɛn caman yɛrɛ tɛ olu bolo baara yɛrɛ fana ka ca u ma kosɛbɛ pompier maa ninnu y'a yira k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu ka baara yɛrɛ compliqué u bolo wa fana k'a bɛ ka u ka vie yɛrɛ fana bila farati yɛrɛ de la minɛnw yɛrɛ fana dɔgɔyali yɛrɛ senfɛ a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka population maaw yɛrɛ fana ka vie bila danger yɛrɛ la sabula olu yɛrɛ tɛ se ka wuli teliya yɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛ se ka taa maa dɔw yɛrɛ kisi u bɔra ni ka nin manifestation ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa fɛn min yɛrɛ u ka autorité maaw yɛrɛ u bɛ se ka dɔw yɛrɛ fara u ka saraw yɛrɛ kan ka minɛn ɲumanw yɛrɛ fana di u ma u bɛ se ka u ka baaraw kɛ ni o minɛn ninnu yɛrɛ ye wa u ka laɲini yɛrɛ fana dɔ yɛrɛ ye u ka se ka baaraw yɛrɛ fana kɛ condition ɲuman yɛrɛ la sabula u ka manifestation yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ ka baara kɛ condition ɲuman yɛrɛ la wa baaraw yɛrɛ fana ka ca u ma k'a ka service de secours ɲuman yɛrɛ de ka di u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma o yɛrɛ de la olu bɔra ni ka nin manifestation baw yɛrɛ kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ diminen don pompier maa ninnu ka syndicat yɛrɛ de y'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka nin manifestation yɛrɛ kɛ u ka jamana kɔnɔ cogo min na a yirara k'a fɔ k'u ye nin manifestation ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ u ma bɔnɛ fosi yɛrɛ de don jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula u y'u ka manifestation yɛrɛ kɛ basigi yɛrɛ de kɔnɔna na k'a sɔrɔ mankan fosi yɛrɛ ma kɛ u kɔni tun bɛ kuma ɲɛfɔ yɛrɛ de la problème minnu yɛrɛ fana b'u kan ni ka o problème ninnu yɛrɛ ɲɛfɔ u ka manifestation senfɛ wa u tun bɛ ka cikan gɛlɛma yɛrɛ fana de ci k'a ɲɛsin u ka jamana autorité maaw yɛrɛ de yɔrɔ o cikan yɛrɛ de bɛ tali kɛ dɔ farali u ka kalosaraw yɛrɛ kan ani ka baarakɛla kuraw yɛrɛ fana ɲini ka fara pompier maaw yɛrɛ kan u ka baaraw yɛrɛ fana ka kɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ fana ye minɛnko yɛrɛ de ni olu bɛ tali kɛ pompier fo ka taa se minɛn wɛrɛw yɛrɛ ma u bɛ minnu yɛrɛ labaara u ka baaraw yɛrɛ senfɛ olu kura sanniko yɛrɛ ma ne bɛ dansigi an bi kunnafoniyaw kan man kanu waga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma